Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi jumadon in na limanaw min ye aw ka jamukan ye ni o ye kunnafoni gafew ye minnu bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma limanaw kunnafoni sɛbɛn kɔni mana fasiri ka ban an balima kunnafonidilaw fɛ ayiwa min jagoyalen bɛ anw kan o ye ka ye kɛnɛ in kan ka se ka fasiri ninnu k'u lakale aw ye bamanankan na a kun de ye aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na sabu ni ye fasiri sɛbɛn ninnu lajɛ limanaw a caman de bɛ yen min bɛ fasiri kan wɛrɛ la min bɛ mɛn anw fɛ yan o ye bamanankan ye n'i ye o fɔ ka ban maa caman bɛ i yɛrɛ ye o kɔnɔna la o de kama an ye kɛnɛ in sigi aw ye ayiwa min ye don o don ye joliba bɛ nin kɛnɛ in sigi walasa aw bɛ se ka bɔ kunnafoni ninnu ma cogo min na aw minnu bɛ k'an lamɛn arajo joliba sanfɛ fana an b'aw fo segu sikaso an tɛ ɲinɛ o kɔ bɔlɔlɔ sanfɛla la fana n'o y'an ka page facebook ye ani an ka page youtube fo ka taa se canal plus ma arajo joliba bɛ lamɛn fana an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ aw bisimila limanaw bi ye juma hɛrɛ n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma o kumana gafe minnu bɔra minnu bɛ an bolokɔrɔ yan o bɛ tali kɛ nouvelle horizon mali tribune min ye la nouvelle alliance ale bi yan le soir de bamako fana bi yan ani les échos limanaw nin fasirili sɛbɛn ninnu sisan an bɛna ninnu de lakale aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na an b'a daminɛ ni min ye o ye nouvelle horizon ye ale ka kuma la bi limanaw a ko min ye ayiwa politiki baara daminɛna yɔrɔ politiki mɔgɔw ka ayiwa tɔnw kun baaraw kun ɲɔngirila fanga fɛ ayiwa ani jɛnɛjɛkulu fɛn fɛn bɛ yen k'o bɛ politiki baara kɛ olu ka baaraw kun ɲɔngirila waati la ayiwa nka baara ninnu yamaruya dilen ko ka segin baara ninnu kan fasiri n'o ye nouvelle horizon ye bi a ko labɛnw bɛ sen na ayiwa tɔn min bɛ yen n'u kama ko M5 RFP Malikura ayiwa ale bɛ fɛ ka yɛrɛbaw labɛn n'o ye meetingiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana sɔrɔ ko ni politiki kow kan ayiwa ko o labɛn bɛ sen na ka ban n'i y'a lajɛ min ye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques Malikura M5 RFP Malikura ayiwa k'u ye ɲɔgɔn ye dɔ de kɛ araba tɛmɛnen na juillet kalo tile 17 ayiwa o kun y'u ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ yɛrɛ ye waati min na a fɔra ko u ka baaraw ayiwa ko a sonsorolen bɔra k'u ka wuli ka tɛmɛ n'u ka baaraw ye n'i y'a lajɛ jɛnɛjɛkulu in ayiwa a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ furanjɛla fanga nin waati in na an bɛ o de la ayiwa ko kunnafoni u ka kunnafoni so n'o y'u ka cellule de communication ye ayiwa ale sɔrɔla nɛgɛjuru sira fɛ nouvelle horizon maaw fɛ ale ka sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye fɔlɔ min kɛra n'o y'u ka ayiwa réunion ye n'i ye jateminɛ kɛ ni M5 RFP Malikura in ayiwa maa min bɛ yen ni a bɛ se k'a fɔ ale b'a ɲɛma o ye Cheikh Umaru Sisoko ye ayiwa M5 RFP Malikura n'i y'a lajɛ limanaw ka ɲɔgɔn ye min kɛra juillet kalo tile 17 tɛmɛnen araba tɛmɛnen ayiwa maa min b'u ka kunnafoni ko ɲɛma ale sɔrɔla nɛgɛjuru sira fɛ ale ka sɔrɔ ka kuma caman fɔ n'o ye Ben Ali Ture ye ale ko n'i y'a lajɛ ni ɲɔgɔn ye in kɔfɛ ayiwa M5 RFP Malikura bɛ fɛ ka ayiwa ɲɔgɔn ye baw de boloda ayiwa n'i y'a lajɛ u taalen kɔ bɔ u tɔɲɔgɔn maa 11 minnu minɛnen bɛ bi ayiwa kaso la yɔrɔ olu minɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye waati min na politiki mɔgɔw ka baara kun sonsorola k'olu ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ dogodogonin dogo la olu de b'o kɔlɔlɔ la nin waati in na limanaw hali n'a sɔrɔla ayiwa kalata kibaruyaw de bɛ yen sisan k'a fɔ ko don nataw la kalata baaraw kan ka labɛn yɔrɔ min ye autorité indépendante de gestion des élections o ye cakɛda ye min bɛ kalataw labɛn Mali kɔnɔ yan min ye M5 RFP Malikura y'a jira k'a fɔ o kun ye ɲɔgɔn ye dɔ boloda u ni politiki mɔgɔw cɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na nka M5 RFP Malikura y'a jira k'a fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ olu kɔni tɛna ye ɲɔgɔn ye wɛrɛ la bilen wa o tɛna ye jamana fanga ka ɲɔgɔn ye foyi la hali n'u welela o ko kɛnɛ kan k'a sɔrɔ ni u tɔw n'o ye maa 11 minnu bɛ yen n'olu minɛnen bɛ ka don kaso la n'olu ma bila min ye Ture ye Ben Ali Ture halisa a y'i da don ɲɔgɔn ye kun na a ko maa 11 in ka minɛnen kɔfɛ ayiwa ko u labɛnnen bɛ u ka ɲɔgɔn ye in kɔfɛ k'u bɛna kunnafonidilaw wele don nataw la n'o ye conférence de presse ye ka taa se meetingiw ma n'o ye faraɲɔgɔnkaw ye jamanaw gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ sisan n'o ye politiko mankanw ni ayiwa sɔrɔko gɛlɛyaw ye M5 RFP Malikura ko ale kɔni labɛnnen bɛ ayiwa ka ko kuraw boloda min bɛna taa o sira ninnu fɛ limanaw o tɛmɛnen kɔfɛ olu yɛrɛ dɔrɔn tɛ jɛnɛjɛkulu wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ yɛlɛma parti yɛlɛma Musa Mara ka tɔn
ka taa se min ye awa Usaini Amiyo Gindo ale min fana ministre kɛ an ka jamana kɔnɔ CODEM awa n'i y'a lajɛ min ye tɔn wɛrɛw ye ka taa se Asma CFP min ye ADRP Alliance démocratique pour le rassemblement du peuple, PDS, Parti pour le développement économique et la solidarité, ADEMA PAEJ, Alliance pour la démocratie au Mali, Parti africain pour la solidarité et la justice, CNDR, Convention nationale pour la démocratie et le renouveau. Olu fana y'a jira k'a fɔ ko u tina ye jɛrɛ foyi kɛnɛ kan gouvernement bina minnu bila sen kan n'a sɔrɔla u ka maaw kɔni bɛɛ bolo la n'o ye maître Mohamed Ali Bachir, Samba Kulubali, Abdramane Korera, Laya Gindo, Moulaye O Haidara, Mustafa Diko, Mamadou Traoré, Amadou Maïga ani Yaya Sangare, Male Kamara fo ka taa se Mamadou Traoré welema ko ni ninnu kɔni minɛnen bɛ olu fana tina ye gouvernement ka wele dakan si kɛnɛ kan k'a fɔ k'u na taa o jaabi n'u tɔɲɔgɔn ninnu ma bila. Limanaw Nouvelle Horizon a ko awa n'i y'a lajɛ kuma min bɛ yen ni o fana cayara nin waatinin na n'i y'a lajɛ baarakɛlaw minnu bɛ yen ne o ye Sinabefu baarakɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la banquiw ni assurances ka taa se pétrole feere awa fara ɲɔgɔn jɛkulu min b'u ka hakɛw lafasa n'o ye Sinabefu ye o ɲɛmaa Amadou Ba awa a y'i da don maa 11 minnu bɛ yen ni politiki mɔgɔw don n'u minɛna awa a sɔrɔla a ma kuma jan fɔ a la a ko min ye jamana sariya ye awa tiɲɛ don baaraw fɛn caman bɛ yen o kan ka yɛlɛma jamana sariyatigiw fan fɛ ko nka maaw ka sariya to yen a k'a ka baara kɛ a ko tuguni yɔrɔ ɲɔgɔnye in kɛra de EJ n'o ye autorité indépendante de gestion des élections ale ni awa société civile mɔgɔw ka ɲɔgɔnye min kɛra tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 16 centre international de conférence de Bamako la Amadou Ba secrétaire général Sinabef ale de ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye o senfɛ awa Sinabefu ɲɛmɔgɔ in ani awa UNTM ɲɛmaa dankan in a ka sɔrɔ ka i da don politiki kuma dɔw la i n'a fɔ maa 11 minnu bɛ yen n'olu minɛna awa ko ni maa 11 awa ko ale t'a dɔn u minɛna kun min na nka ko a kɔni ka to sariya bolo sariya k'a ka baara kɛ maa si kana fɔ ko sariya ye nin kɛ sariya y'u minɛ kun min na awa sariya tigilamɔgɔw de b'o dɔn ko ale kɔni t'a dɔn kun jɔnjɔn min na u minɛna nka ale kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn u ka sariya mɔgɔw to yen k'u ka baara kɛ o mana bɔ yen limanaw min ye secrétaire général Sinabef Amadou Ba a tilala k'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye awa EJ ye wele bila société civile ma k'i b'a sɔrɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ayiwa ko de b'u kɔnɔ walima labɛn wɛrɛ de bɛ sen na awa walasa min ye kalataw ye sabu a y'a jira k'a fɔ furanjɛla fanga min filɛ ni an bɛ o la nin ye ni furanjɛla fanga in kɔnɔ kudayi fo ayiwa ko dɔ de ka boloda n'o ye kalata ye dɔ ka sugandi jamana kɔnɔ ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye awa walasa Mali ka bɔ nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen in na Amadou Ba y'i da don o la a tilala k'a jira k'a fɔ fana ko awa min ye kalata minnu bɛ ka boloda sisan awa ni jamana ɲɛmɔgɔw hali n'a sɔrɔla a kuma ma EJ ma kuma fɔ bakurunba la panbarapa nka ko EJ yɛrɛ kun ko a bɛ se ka waati fɔ ko nka a tɛna waati fɔ n'i ye jateminɛ kɛ jamanaw min ye awa jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ka awa kanbɔ fanga nɔfɛ Amadou Ba de y'o kuma fɔ k'o bɔgɔra dɔn fo kuma yɛrɛ cayara ayiwa mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la secrétaire général min bɛ Sinabefu tɔgɔ la ale ko n'i y'a da ale ma ko Assimi Goïta ka i kanbɔ fanga nɔfɛ ni awa sariya b'a yamaruya o kuma cayara dɛ limanaw Nouvelle Horizon de ye nin fana kuma fɔ bi aw bonya bɛ nin kunnafoni na. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko min ye Mali Tribune ye ale kumana limanaw Mali Tribune kumana a ka kuma la bi a ko EJ n'o ye autorité indépendante de gestion des élections awa ko a labɛnna nka ko nka bɛ labɛn kɛrɛfɛ dɛ autorité indépendante de gestion des élections ye min ye ale de bɛ kalataw labɛn Mali kɔnɔ yan bi n'i y'a lajɛ dɔgɔkun daminɛ in na ale cakɛda in autorité indépendante de gestion des élections limanaw ko a ye politiki mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya a ye société civile kuma ɲɔgɔnya awa u bɛ don hukumu kɔnɔna la o ye hakililan falen-falen ye n'i y'a lajɛ baaraw kuncɛlen ko EJ ko a labɛnna i n'a fɔ a ɲɛmɔgɔ maître Mustafa Cissé ale y'a ɲɛfɔ cogo min na ni EJ ko a labɛnna o kuma na ɲininkali min kɛlen bɛ fasiri fɛ k'o kuma na jɔn de labɛnnen tɛ sisan min ye kalata ninnu koɲɛ la min ye fasiri ye a ko tile 2
eji ale sera ka hakila fale kɛ ni politique mɔgɔw ye a sera ka hakila fale kɛ ni awa min ye société civile mɔgɔw ye nin bɛɛ lajɛlen kɛra awa min ye juillet kalo in tile 15 na tile 16 awa CICB la n'i y'a lajɛ kuma ɲɔgɔnyaw bolila min kan limana o ye awa kalatakow ye autorité indépendante de gestion des élections ani politique mɔgɔw ni société civile mɔgɔw kumana o de kan kosɛbɛ n'i y'a lajɛ min ye politique mɔgɔw caman ye olu y'u da don min na min bɛ olu hamina bi yɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye o kalata ka kɛ kɔnɔna la EJ dalakan kɛra mun ye ko ni kalata bi kɛ k'ale kɔni labɛnna fasiri min ye Mali Tribune ye a ko ni awa hali n'a sɔrɔla waati kɛrɛnkɛrɛnnen ma fɔ k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya jamanakuntigi kalata in o de kuma yɛrɛ de fɔra ko léger report kun fɔra k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ Maître Mustafa Cissé ko a ma waati kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ k'a fɔ kalataw n'o ye jamanakuntigi kalataw ye k'u bɛna boloda nin waati in na n'i y'a lajɛ EJ ɲɛmɔgɔ Maître Cissé a tilala k'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi kalata olu bɛ se ka waati de fɔ nka a tɔw ye baara wɛrɛw b'a la maa wɛrɛw bɛ se ka o fɔ n'i y'a lajɛ EJ a tilala k'a jira k'a fɔ kalata labɛn kɔni mana kɛ sugu o sugu ye bi olu labɛnnen bɛ a baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi kalata ko maaw kana ale ɲininka k'a fɔ ko a ka waati fɔ a la n'o tɛ n'i y'a da ale ma a bɛ se ka waati yɛrɛ fɔ a la sabu ni labɛn kɔni don labɛn kɛra olu fɛ ka ban limanaw parti politiques fana k'olu labɛnnen bɛ n'i y'a lajɛ siga foyi t'a la bi parti politiques n'a fɔra ko kalata ka boloda bi olu caman bɛ yen u b'a f'i ɲɛna k'u labɛnnen bɛ ko ka bɔ France FSD ma ye Sogɛli ko kala Mayiga Masɔrɔ ma don ale yɛrɛ ye ɲininkali min kɛ ko yalima ko léger report min ni n'o ye ka jamanakuntigi kalata kun fɔra waati dɔ la k'a bɛ kɛ ko nka ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ dɔɔni o bɔli dɔgɔkɔrɔ dɔɔni n'u tɔgɔ ye ɲininkali kɛ kɛnɛ kan ye ko a bɛ o léger report in o waati bɛna ban don jumɛn na limanaw ɲininkali fana kɛlen bɛ fasiri fa kokura ko yalima jɔnni de bɛ labɛn finitigiw don wa n'i y'a lajɛ jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goita ye ale yɛrɛ kɔsa in na a ka kumaw la a ma kalatako kuma kɔni a m'i da don a fansi la a kɔsa in na kumaw la n'i y'a lajɛ tarata tɛmɛnen yɛrɛ i kɔrɔ ko jamanakuntigi ye minisiri min n'o bɛ siraba ko kunna ka yamaruya ko siraba min ni o bɛna ɲɛdan kura ta ka bɔ Bamakɔ ka taa Kulukɔrɔ ko k'o sira in ko k'a labɛn joona ko kalo 36 limanaw o tɛ bɛn san 3 ma n'i y'a lajɛ ko hali n'a sɔrɔla EJ ale labɛnnen bɛ parti politiques labɛnnen bɛ limanaw min ye o kumana ko kalata hali n'a sɔrɔla ko a bɛ kɛ o kumana a bɛna kɛ ni san 3 waati baara minnu bɛ ka boloda tan ni kalata bɛ labɛn jɔnni de bɛna labɛn walima a bɛna kɛ san jumɛn de kɔnɔna la nin baara ninnu olu baaraw bilalen kɔ sen kan n'i y'a lajɛ hali n'a sɔrɔla jamanaw kalataw bɛna labɛn charte bɛna mun fɔ a la maa minnu bɛ yen ni minnu ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye o kumana charte bɛna olu yamaruya wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Asimi Goita n'a sɔrɔla bi malidenw caman de bɛ yen olu i mana taa fan o fan bɛɛ ko colonel Asimi Goita k'i kan bɔ fanga nɔfɛ limanaw fɛn jumɛn de bɛ se ka nin danganamaya an ye don nataw la o ye waati de ye waati ni si ye labɔli kɛ a bɛɛ n'a ɲɛdɔn Kuresi Sise de y'a ɲɛfɔ dɛ limanaw an ye nin bɔ Mali Tribune kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ limanaw fasirili sɛbɛn min bɛ yen ni an ko a ma ko min ye la nouvelle alliance limanaw nouvelle alliance kuma fila b'a kɔnɔ fɔlɔ a ko kɔsa in na min ye conseil des ministres min tɛmɛna o dongo ko préfet caman de jɔyɔrɔ kura dira u ma ko a caman ye finitigiw ye n'i y'a lajɛ Mali sous préfecture caman bɛ yen maa caman de ka jɔyɔrɔ kuraw dira u ma ko maa bɛ se ka mun de faamuya ni maa kura ninnu olu bilali la an ka marabolo des ministres min kɛra juillet kalo tile 16 san 2024 ko sous préfet caman de bɛ yen olu bilala arrondissement ɲɛma n'i y'a lajɛ olu mɔgɔw cɛla limanaw a bɛ se maa 50 ma minnu bɛɛ lajɛlen ye finitigiw ye Faseke ka ɲɛfɔli la n'o ye nouvelle alliance ye a ko ni hakilila in bɛ ta waati min na
o y'a sɔrɔ ŋunuŋunukanw bɛ sen na awa kalata ŋunuŋunukanw kalata ninnu awa ko hali n'a sɔrɔla kuma kun madara nka sisan kɔni awa ba bɛ ka don a la sisan n'i y'a lajɛ autorité indépendante de gestion des élections ale yɛrɛ ani parti politiques ni ka kuma ɲɔgɔnya la o don ko awa ko ale y'a lase k'a fɔ a bɛ fɛ ka waati yɛrɛw ye nka hali sisan mɔgɔ kɔni t'a dɔn waati min bɛna di jamanakuntigi kalata in na walasa ka se ka kalataw kɔfɛ walima kalataw ɲɛma a kɔni n ka fusa bi kosɛbɛ jamanaw min ye kalata minnu bɛ yen n'olu kan ka boloda ka kɛ jɛlenya ani lakana kɔnɔna la o fana de ye laɲini ye kalata minnu bɛ yen n'u bɛna boloda Mali kɔnɔna la Fasiri Nouvelle Alliance y'a ɲɛfɔ cogo min na limanaw ale Nouvelle Alliance kelen y'a jira k'a fɔ ko bi n'i y'a lajɛ jamanakuntigi min ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔyɔrɔ ye Colonel Assimi Goïta jamanaw a ko nin waati in na jamana ka gɛlɛn i b'a fɔ ko fara ko a ka kan min ye Colonel Assimi Goïta ye a ka jamana yɛrɛ lajɛ a bɛ lahalaya min na bi san 4 min n'o kɛra jamana mara la ka lajɛ mun de bɛ jamana in kɔnɔ bi min gɛlɛyalen bɛ jamanadenw ma walima mun de bɛ min ma ɲɛ la Nouvelle Alliance a ko n'i y'a lajɛ n'i taara fan caman fɛ bi jamanaw i bɛ bɛn ni gɛlɛya de a ko jamana mago bɛ ka ɲɔn fo ka se a dan na n'o tɛ ko n'i taara politiki kunda n'i taara sɔrɔ kunda n'i taara hali farikolo ɲɛnajɛ jamanaw b'a bɛɛ lajɛlen la ko maa min bɛ yɛrɛ bi n'o ko a bi ka fisa ma o ye ko Conseil national de transition maaw CNT maaw olu kɔni olu bɛ se k'a fɔ ko bi ka fisa u ma sabu fɛn bɛ olu kunna Fasiri ka kuma don jamanaw ko n'i taara politiki danga na bi a ka gɛlɛn i ka politiki mɔgɔw yɛrɛ ka kumakan mɛn walima u ka wulikajɔbaw ye sango u ka baaraw kun sonsorola kɔsa in na olu yɛrɛ caman bɛ bi mangoya min b'u ka jamanadenw fan fɛ sabu o de yelen bɛ n'i taara fanw fa bi n'i taara barodaw la n'i ye hali jamanaden kelen-kelenna ɲininka jamanaw n'i taara jamukan minnu bɛ kɛ arajosow sanfɛ maaw n'i y'u ka kumakanw lamɛn kuma fɛn fɛn bɛ b'u da o de ye k'a fɔ politiki mɔgɔw ka foyi nege tɛ u la minnu kɔrɔtɔlen bɛ bi ko ka na ni yɛlɛma ye olu ni finitigiw bɛna se ka yɛlɛma in a bɛna boloda cogo jumɛn na n'a sɔrɔla jamanadenw dun olu ye u ta fan u y'o dɔn ka ban u ko o tɛ politiki mɔgɔw ka foyi la bilen n'an bɔra yen limanaw ko min ye sɔrɔ ta fanfɛla n'i y'a lajɛ bi fɛn min kɛlen bɛ ka Mali sɔrɔ nagasi bi o ye kurantigɛ ye kurantigɛ EDMSA ale ka kurantigɛ kɛlen bɛ ka jamana sɔrɔ ka ɲɔngiri bi kosɛbɛ kɛ olu dɛsɛlen bɛ o la ka sababu kɛ kurantigɛ kɛlen bɛ ka sɔrɔ nagasi cogo min na a bɛ nin cogoya de la jamanaw n'an bɔra yen min ye fantanya yɛrɛ ye nafolo tɛ bolo la bi o kɛlen bɛ ka kamanagan min se jamanadenw ma o fana n'a ɲɔgɔnna caman ka bɔ yen nɔ hali buna hadamadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw maaw ka ɲɔgɔn faamuya ani maaw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye bi min kɛlen bɛ gɛlɛya ye jamana kɔnɔ a labanna ni min ye jamanaw Fasiri ko hali n'i taara ɲɛnajɛ min n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ye limanaw ko hali ye daba fana wulilen bɛ bi gɛlɛya bɛ farikolo ɲɛnajɛ kan an ka jamana kɔnɔ limanaw ka taa hali an kunnafonidilaw a ko n'i taara bi kunnafonidilaw caman bɛ olu yɛrɛ y'u ka dɔw ye tile bila payasi jukɔrɔ ka daw tugu ka sababu kɛ ko fɛn tɛ bolo la baara tɛ se ka kɛ n'i ye hali kunnafonidi sɛbɛnw kɔnɔna la Fasiri bɛ k'a fɔ cogo min na dɛ i n'o dɔw sɛbɛn cogo la i n'o dɔw ka Fasiriw bɔ cogo la yɔrɔ o b'a jira k'a fɔ gɛlɛya yɛrɛ de bɛ yen nɔ n'i ye nin bɛɛ lajɛ limanaw min ye Nouvelle Alliance ye a ko nin ka kan jamanakuntigi ale min ye bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye a ka fɛn fɔ jamanadenw ye nin gɛlɛya in kan a ka fɛn fɔ ale yɛrɛ kɛn bɛ ka fɛɛrɛ minnu bila sen kan o kumana a bɛ fɛ ka taa ni jamana in fan jumɛn ye a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ jamana in a bɛ fɛ ka kɛ cogo di mun de kɛra don tɛmɛnenw na mun bɛ sen na bi ani mun bolodalen bɛ sini Levi Duɲɔn ale de ye nin Fasiri kɛ bi an ye nin bɔ la Nouvelle Alliance kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ Fasiridi sɛbɛn min ni an ko a ma ko le soir de Bamako limanaw a ko jamana ɲɛmaya la ɲɛmayaso la ɲɛmayaso wɛrɛ tɛ maa minnu bɛ yen ni jɔyɔrɔ b'u bolo minisiri kɔrɔ Lasini Danbele ani CMDT ɲɛmɔgɔ n'o ye Nango Danbele ye e ko ninnu sariya tɛ ka ninnu bɛɛ lɛ fiyewu n'i y'a lajɛ jamanakuntigi
min ye colonel Assimi Goïta ale ye nin ministre min kun bɛ sɛnɛko kunna ka bɔ a jɔyɔrɔ la ani min ye compagnie malienne pour le développement du textile CMDT ko ale fana bɔra a jɔyɔrɔ la. limanaw n'i y'a lajɛ ninnu bɔli a jɔyɔrɔ la o ma kɛ u ka nisɔngoya dɔrɔn ye, nisɔngoya wɛrɛ bɛ yen dɛ, sabu ko kunnafoni sɔrɔla da garantilen min na o ko min bɛ tali kɛ ni maa fila in Lasine Danbele ani Nango Danbele ministre ani CMDT ɲɛma ko kɛb'u kɔ bi, sabu n'i y'a lajɛ an filɛ waati min ko sisan hali sisan ko gɛlɛya dɔ bɛ sɛnɛkɛlaw kan, o gɛlɛya in a ma se ka wuli ka bɔ yen k'a daminɛ nɔgɔko la ka taa bila sɛnɛkɛlaw ka wari la. limanaw n'i y'a lajɛ Lasine Danbele min ye ministeriya kɛ n'a wulila ka bɔ yen conseil des ministres tɛmɛnen ka taa se CMDT ɲɛmɔgɔ ma Nango Danbele ko ninnu kɔni wulilen ka bɔ u jɔyɔrɔ la, limanaw ma a bɛ se k'a fɔ ko balana ko tɛ, sabu ko damadɔ bɛ yen olu tugura ɲɔgɔn na k'u to nin baara in na. n'i y'a lajɛ ko sɛnɛkɛlaw n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ye coton culture caman de bɛ bi, limanaw an filɛ ni samiyɛ yɛrɛ donda la, an bɛna se samiyɛ bɛna janya ka ban olu ka wariw salanko wari o ma se ka sɔrɔ. ko min ye hali Nango Danbele ale min ye CMDT ɲɛma ye waati dɔ la ale yɛrɛ kun bɔra ka kuma dɔ fɔ ka i dafa kuma dɔ la, kuma min yɛrɛ limanaw na a ye sɛnɛkɛlaw dusu kasi kosɛbɛ, sabu nafolo min bɛ yen n'a bɛ t'i jɔ fo miliyari 170 ni kɔ la, k'a ko sɛnɛkɛlaw ma ko ayi k'o tɛ foyi ye, ko wari dili ko o yɛrɛ ko o bɛna di ka ban, ko gɛlɛya damadɔni dɔrɔn de b'a la, n'o tɛ ko sɛnɛkɛlaw k'u sigi k'u lafiya ko wari bɛna. limanaw nka kabi o kuma fɔra sɛnɛkɛlaw caman de bɛ yen minnu bɛ yen salanko kɔɔri wari ma sɔrɔ ɲinan samiyɛ bɛna daminɛ, ne ko wari ko o bɛna sɔrɔ o ma gɛlɛya wɛrɛ t'o la, yɔrɔ i ye sɛnɛkɛlaw y'u dɔgɔya. limanaw ko campagne san 2024 san 2025 o bɛ senna ka ban, coton culture n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ye olu caman bɛ yen bi u t'a dɔn u bɛna wari yɛrɛ sɔrɔ ka baara kɛ ɲinan san kɔnɔna la cogo min na. o kɔni kɛra sababu ye ka hali premier ministre kɔrɔ Musa Mara ale yɛrɛ kun ye hakililajigi kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fan fɛ a waati la k'a fɔ ko commune yɛrɛmarakafo dɔ bɛ yen n'o ye Defina yɛrɛmarakafo ye Buguni mara la, ko coopérative 17 de bɛ yen, nka coopérative 17 cɛla coopérative 2 de bɛ yen olu de y'u ka wari sɔrɔ. ko ni sɔrɔ min filɛ n'a ma se a seyɔrɔ la, a waati la Musa Mara tilala k'i kanto k'a fɔ ko a sɛnɛkɛla kelenw limanaw min ye nɔgɔ ye n'o ye engrais ye o ma se ka se u ma ka taa se hali u ka sumansiw ma, ni si ma se u ma u ka nin sɛnɛkɛyɔrɔ ninnu na. a waati la Musa Mara ye jamana ɲɛmɔgɔw hakilila jigi layidu min fana kun tara waati tɛmɛnenw na jamanakuntigi fɛ ko tiɲɛnifɛnw olu kun ye tiɲɛni don sɛnɛkɛlaw kunna campagne san 2022 ani san 2023 jamanakuntigi kun ye miliyari 9 ani miliyɔn 900 di ko ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ani ji ye tiɲɛni kɛ maa minnu kunna, limanaw o dossier fana bɛ yen. o bɔlen kɔ yen limanaw CMDT ɲɛmɔgɔ n'o ye Nango Danbele ni si tɛ fɛn ye bi ɲɛ sɔrɔ bɛ ko min na ni sɛnɛkɛlaw ka wari ko ma ta i b'a sɔrɔ ko juru bɛ yen o ma se ka sara, walima jamanakuntigi ye wari di ko k'a di u ma. nin dossier dama ministre n'o ye Lasine Danbele ka taa se CMDT ɲɛma kɔrɔ ma Nango Danbele ninnu maa fila ko don nataw la ninnu fana tɛna taa ye sariya ɲɛkɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ. limanaw Soir de Bamako de y'a fɔ bi, yan'an ka bɔ ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ min ye CEDEAO ani cɛnjɛkafuga jamana 3 AES olu ka kuma ɲɔgɔnya u ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ, sabu AES ko ale tɛ CEDEAO ko la bilen, CEDEAO yɛrɛ a na kɛ fɛɛrɛba fɛ ka AES k'a bagabaga. limanaw n'i y'a lajɛ ka se ka nin jɛkulu fila in k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na kuma ɲɔgɔnya ka se ka sabati, Senegal jamanakuntigi n'o ye Basiru Diomaye Faye ale de sugandira ko k'a kɛ kumada ye. Basiru Diomaye Faye fana ye danaya da maa min kan o ye kalanfa Abdoulaye Bathily de ye. Abdoulaye Bathily ye maa ye limanaw maa min don dɔnko ka bon, n'i y'a lajɛ kuma ɲɔgɔnyaw farafinna yɛrɛ u ka se ka don ɲɔgɔn na, bɛn ka sabati ani maaw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Abdoulaye Bathily a b'o dɔn kosɛbɛ, sabu a ye ministeriya kɛ
min bɛ jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara a y'o baaraw kɛ limanaw Abdulaye Bacili maa ye maa min hakili juru cannen bɛ kosɛbɛ maa hakili sigilen ko n'i y'a lajɛ Basiru Diomaye Faye sugandilen CEDEAO fɛ ko a ka kumaɲɔgɔnya kɛ AES ni CEDEAO cɛ ko décret bɔra Basiru Diomaye fan fɛ min yɛrɛ bolonɔ bilala juillet kalo tile 13 tɛmɛnen in na ko danaya dara Abdulaye Bacili kan Senegal ka den don limanaw ko kalanfa don ale sɔnna ko k'a bila nin baara in na limanaw Abdulaye Bacili maa don min ni baara gɛlɛn kalifara la sabu Basiru Diomaye Faye ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi o de senfɛ a ye nin kuma in fɔ a ko n'i y'a ye ale ye danaya da nin cɛ in kan n'o ye Abdulaye Bacili ye maa don min n'a ye a ka fɛɛrɛw yira a ye dalu yira Senegal yɛrɛ ani jamana wɛrɛw la k'a fɔ ko min ye bɛn ni kelenya ye basigi o y'a ka taabolo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna tilebiyanfanw ko danaya ka da ni cɛ in kan limanaw gansan tɛ min ye Basiru Diomaye Faye a ka kuma la a ko min ye Abdulaye Bacili ye maa don a da ko ni AES cɛ limanaw basigi de kaɲi nin jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ ko a si ka hɛrɛ tɛ nin waati in na Bamajan wale bɛ senna o ye jugu kun kelen ye n'a fɔra ko AES ni CEDEAO fana bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ a ka kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka tigɛ walima baara ka kɛ ni ɲɛdɔn yɛrɛ ye o de la Abdulaye Bacili ale sugandira k'ale bila nin baara in na walasa hali n'a sɔrɔla CEDEAO ni AES jɛkulu fila don minnu tɛ jɛkulu kelenw ye nka u bɛɛ lajɛlen de bɛ kɔnɔ kelen na n'o ye farafinna tilebiyanfan jama u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa basigi ani hɛrɛ o bɛ se ka na nin yɔrɔ kofɔli ninnu na cogo min na limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. An b'a kuncɛ ni min ye o ye les échos limanaw fasiri in y'a jira k'a fɔ ko ku bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sen na n'o ye cour d'assises spéciale session spéciale min bɛ sen na nin ye n'o ye sɔrɔ nafolo yuruguyurugu minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ yan limanaw a jirala k'a fɔ ko min ye Paul Ismaila Boro ale ka kiri ko bilala ka taa kiri kube wɛrɛ la n'o ye session wɛrɛ ye n'i y'a lajɛ CICB ɲɛmakɔrɔ Paul Ismaila Boro ale n'a nɔfɛ jama k'olu ka kiri u jɔra sariya tigilamaw ɲɛma kunungo nka ko u ka kiri a bilala ka taa waati wɛrɛ la ministère public ale de y'a nin laɲini kɛ ka sababu kɛ ko maa dɔw bɛ yen Paul Ismaila Boro ni minnu kan ka kiri ɲɔgɔn fɛ na kɛ olu ma kibaruya yɛrɛ sɔrɔ a sɔrɔ waati la maa min kan ka kiri n'a fɔra ko kiri dɔw de k'o bɛ kunnafoni limanaw o de ye ko kun yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen olu yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ dɔw bɛ yen olu bolila ka sababu kɛ k'a fɔra k'a fɔ u bɔra kalama k'a fɔ u bɛna kiri limanaw n'i ye jateminɛ kɛ ko Paul Ismaila Boro ale yɛrɛ ka avocat n'o ye Laji Traoré ale ye ɲɛfɔli min kɛ a ko sariya la i tɛ se ka maa kɔni wele k'a fɔ karisa i nɔ bɛ nin na i bɛna kiri k'a sɔrɔ ni a ma bɔ a kalama fo kiri surunyalen de walima kiri don k'i b'a fɔ o tigilama ma ko na i jɔ sariya tigilamaw ɲɛma limanaw a bɔkun filɛ nin a dɔgɔkɔrɔ o mana bɔ yen min ye ale kiribulon kelen in na nin ye muso dɔ ye limanaw DFM kɔrɔ don ministère de l'énergie et de l'eau n'o ye an ka kuranso ni jiso nin ye muso dɔ ye ale de tun bɛ directeur des finances et du matériel la yen nɔ ko kalo 18 kaso dara a kun nka kalo 18 ye juru de ye juru de donna na a t'i n'a fɔ a bɛ don kaso la k'a datugu nka kan ka dakan don sariya bamuru b'a kunna kalo 18 kɔnɔ n'a yera fɛn na limanaw sariya n'a da kunna ale kelen tɛ Mohamed Fofana b'a la Umar Ba Fanta Karabenta ni maa saba ninnu bɛɛ lajɛlen ye direction de finance et du matériel DFM ministère de l'énergie et de l'eau ka taa se Adama Traoré ale ye entrepreneur ye Suleiman Adi Jan Sidibe ale ye régisseur direction nationale de l'hydraulique la Adama Dambele régisseur défense militaire de l'énergie et de l'eau Edi Touré ale ye comptable matière direction du finance et du matériel ministère de l'énergie et de l'eau ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 16 ko tun bɛ ka jaabili kɛ foroba nafolo ka i tɛgɛ don o la k'o fusugu walima ka sɛbɛnkolonw dilan libanaw n'i y'a lajɛ waati yɛrɛ kama an tɛna an da don a bɛɛ lajɛlen la nka a yɛlɛla k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen
awa ko dɔw bɛ yen nɔ olu ka kiriw tigɛra k'a sɔrɔ u ti yan n'i ye jateminɛ kɛ awa muso min filɛ nin n'o ye Fanta Karabɛnta ye a jɔlen kɔ kiri tigilamaw ɲɛma awa kiri tigilamaw y'a ɲininka k'a fɔ awa ko nafolo dɔ bɛ yen n'a bɛ se awa miliyɔn 31 awa ko a fɔra k'a fɔ a y'o nafolo in a ma se ka ɲɛfɔli kɛ nafolo in taayɔrɔ la sabu nafolo in kun kan ka taa jamana wakadenba de kɔnɔ n'o ye trésor public ye ko Fanta Karabɛnta ɲininkara ko kun jumɛn na a ma se ka nafolo in bila ka taa trésor kɔnɔna la a ko awa ale kun t'a kalama ko sabu ko sɛbɛn minnu dira ale ma n'o ye appel d'offre ye i mana o dossier ale kun t'a dɔn k'a fɔ ko o nafolo bɛ taa trésor la Fanta Karabɛnta awa ɲinina fɛ a ka min ye miliyɔn 9 awa a k'o sara ani fara min bɛ tali kɛ awa sefa wari 30,000 ko a ko amandi dara a kunna ani maa tɔw i mana fɛn fɛn bɛ yen ni min ka kiri awa ko o kɛra i b'a sɔrɔ juru de dara u kunna n'o ye sursis ye kunnafoni filɛ Seyidu Fane ale de ye nin sɛbɛn an ye nin bɔ Eco kɔnɔ bi a bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni di sɛbɛnw na a kana ɲinɛ bi su in na fana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jɛmukan n'o ye jama ko de ye an bɛna kuma bi musow olu ka yeta ye mun ye musow ka kalan ni awa min ye u mana bɔ kalanyɔrɔ la walima den musomanninw tɛ kalan sɔrɔ fo ka taa se awa baaradegew ma ni ɲɔgɔn bɛ jamana kɔnɔ bi kosɛbɛ ani an ka maa welelenw an bɛna an da don o de la bi su in na a kana fɔ aw kɔ